bi arabaye décembre kalo kile mugan ani kile samba fila ani mugan fila ni yanka donki waru wati sele ambe bela jelen fo ka bela jelen walimano colonel Abdoulaye Maïga ni ale ministre mi ka bara benimbo fanga chebolima fo ka tase mi ministre d'état ale ni jamana re koni ka kuma lasela aywa koni ye laselike krenkene la mi metalike kanyeshi kanyere ye barake to mano ye ONG amina andado olula anka walol konnala Kabola Abdoulaye Diop ni ale Mali ministre mi ga bara benebe Mali ale ni jamana roche olu kunyo nyine bole rekonima ale rekoni ye maureswa munu ni olu rekoni bora Espagne jamana ka uka baro konnala uyuda du kuma chamana amina nda dolanka walawal konnala Kaboy mi me talike banyumangeto mi fene oban fian no Mali la nabe fuma Médecins Sans Frontières olu rekoni ga barake lado ta choyi oyo soro minye gaw konnala amina nda dolanka walawal konnala Kaboy ameta farafina farajela amana kibara mun soro amesoro ka dunul belajeli anka walawal kono ka belajelen fo ka belajelen walimando inakomi anya fo to gamina Mali nyema krenkenela colonel Abdoulaye Maïga ni aleka bara benime fanga cheboli okunyo belajelema aywa fokata se ministre mi vene de no ministre d'état ka boy jamana re koni ka gouvernement okoni oka kuma la sele refene do iwa ka fo aye la selike la selimi na kera jamana ani anyema re koni to la krenkenela mi meke kanyeshi banyuma ke tomunu ni olube anka jamana konnala wa iba ka fo ONG fokata se fondation rekonima fon fene erebe barakela Mali rekoni konnala uya la nyini abela jelen fe bi ame wati mina aywa barakura minu olu rekoni mina onundu uka fere na suga abela jelen ke uni jamana kase ka nyogon kuma nyogonya aywa kuma nyogonya konnala jabi mi mana duma aywa ni sonkera uka barake uni sonkera uka tabulo mi ni uba fe ko olu danyinema jamana be soro ka sira duma yasa o bara nunu be se ka ketuwa mina Alisa ameto anka ministri so la no oye ministri so minga bara benime anka jamana ni jamana roche okonyo nyene bolima krenkenela Abdoulaye Diop ale koni ka beni trata duaye ayi kuma nyogonya ke mi no okera Antonio Sanchez Benito Gaspar ni alere koni ye chide mi nana kana chen kan jamana olu be la jelena Espagne yere koni tola aywa nakun yere koni ye mi ye bi ame wati mina basiki balia mi ni obe chen kan jamana la fere mo meseka soro deme jumo meseka ke ani bara ke nyogonya jumo olu be seka ke aywa kuma chama nunu koni akoni bolla o kuma nunu koni bolla o fan chama ne koni ga bai ka fo bela jelen koni bora ani sojale ga sigi koni ate Mali dolon ko fo abe chen kan jamana olu kelgen na bela jelen ko fo bari ka daga chide mi nana ale chira kana chen kan jamana o ko bela jelenima ameto Mali kono alisa ameta koron fe krengenela gawu wa jekulu mi beni no ni abe folu mako Médecins Sans Frontières nu yerbe Mali kono no abe wati jambo ibaye uka barakela do koni o tachoy kerola akera mamunu fe olu yere koni buguna matige bari kadaka u bela jelen kumbe mawdugolo nye nga Médecins Sans Frontières mi ni orebe gawu akera ka beni décembre kolo kleta ani sheki o shuflare koni na uka barake nyogon ibaye ka fo gawu ka rekonindo aywa ni unana kana soro minye tachoye aywa kaseka oke alela krenkenela kato minye uka barake yoro mi rekoni be gawo rekoni marafe ameta jamana ko kan krenkenela CEDEAO kungango kiboro koni na minye finitigila ko CEDEAO jamana rekoni abela jelen kono uluka nyemo koni kuye nyogonye ke mina kera Guinée Bissau a jamana nyema refene ni alere rekoni CEDEAO farale nyogon ka jamana bela jelen farale nyogon ka o manyema o rekoni yale o kera sababu ye nyogonye mi koni na kera fe krenkenela abeta like kaseka kele daga sigi kele kulu mi ni abe folu mako fak olu de koni mena minye kaseka ni bingali wole jamana munu soro nabe fo mako terrorisme fokata si mi metalike fanga jasola o beseka fere na suga jumente to gamina yasa olu de koni beseka bali fintigi la kan nun koni ga bara mina ko ona nyona shure koni chamai ga akene nun ka ibayi kabini wati ja Mali Burkina fokata si minye Guinée Conakry ma olu yere koni kunte yela ni sigi nune koni na ga ni kuma yere koni ko yala yini yasa sigi kura mi yere koni mina ke minye kaseka sharia mi mina ke sababu ye jamana nunu akelege na bela jele olu ka finitigela ko be seka do kulukono na be fo mo ko faki yasa ba machi wali o be seka kala to mina ka bo CEDEAO jamana ko nala aleni fanga jaso mi fene no obe do CEDEAO jamana ko nala ka seka olu fene bali to mina akane ka o ba feka wole bla Mali Guinée Burkina olu yere koni bela jele ma yasa o ka seka ye sigina
Alisa an bɛ taa min ye Côte d'Ivoire jamana yɛrɛ kɔni ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye dɔgɔtɔrɔ olu minnu n'o olu tilal'u ka kalan yɛrɛ kɔni na sɛbɛnw sɔrɔlen ayiwa alisa baara kɔni a ma se ka sɔrɔ olu ye taama damadɔ kɛ taama minnu kɔnɔna la u y'u ka dusumakasiw ka se ka olu yira min b'a to jamana ɲɛmaaw bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ olu ka ko bɛɛ lajɛlen na baara bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na nka i b'a ye bi ka bɛn ni nin waati laban ninnu ye u ye taama dɔ kɔni kɛ taama min yɛrɛ kɔni kɔnɔna la o de ma bɛn jamana yɛrɛ kɔni ɲɛmaaw ma min ye finitigilakaw ye olu taara ka t'u cɛ u sera ka maa minnu ta taamaden ninnu na n'o y'olu ye dɔgɔtɔrɔ ye ka se ka olu ta nka bi an bɛ waati min na u taara n'u ye yɔrɔ jumɛn na ayiwa o kɔni o yɔrɔ ma dɔn fɔlɔ Congo an bɛ taa Moise Katumbi ni ale yɛrɛ kɔni ye fanga ɲinina ye ayiwa a bɔra kokura tuguni min bɛ tali kɛ Congo yɛrɛ kɔni kalafiliw jamana ɲɛmaaya kalafiliw olu kan ka kɛ don n'a nataw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la san kura min n'o o bɛna jɔ ayiwa Moise Katumbi ale yɛrɛ kɔni bɔra min ye Congo jamanadenw ɲɛkɔrɔ ani a yɛrɛ ka tɔndenw ɲɛkɔrɔ yaasa k'a fɔ kalafili min bɛnalen n'o ye jamana ɲɛmaa kalafili ye ko ale yɛrɛ kɔni bɛna kɛ cɛbɔ ye ni Ala sɔnna ma ni ne fana bɛ dansigi an ka bi ni o ye kunnafoni sɔrɔlenw na n'o ye don kibaru ye an b'a fɔ tuguɲɔgɔnkɔ min n'a b'o kɛla ni anw ye ka se ka olu caya diɲɛ ninnu k'olu cari diɲɛmaa bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ cogoya min na n b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ